سورة قريش. Nin ye Kurɛsiw ka kofɔli sɔrɔ ye. Kurɛsi ye kabila de ye mun tun bɛ Makan ni ciden sallallahu alaihi wasallam n'a bɔra olu la. Kurɛsi yɛrɛ ye jɛgɛ dɔ de ye, o jɛgɛ in bɛ ba kɔnɔ, jɛgɛ tɔw bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. N b'a fɔ kuran de b'a la, jɛgɛ tɛ se ka surunya ale la. A ka farinya kama quoi. Ka farin, jɛgɛ tɔw bɛɛ bɛ siran a ɲɛ. Bon, o Kurɛsi, bon, maa minnu, arabu minnu tun bɛ Makan, olu ye tɔgɔ da Kurɛsi la, sabu arabu jamana mɔgɔ fana bɛɛ bɛ siran olu ye k'ala ka somaw don, bɛɛ bɛ siran u ɲɛ, maa tɛ se ka, maa tɛ sɔn k'u kɛlɛ. مكية. Makan sura don. وآياتها A y'o jate. أربعة. Aya naani don. نزلت A jiginna بعد سورة التين. Tini sura kɔfɛ, an tɛmɛn'o kan. بسم الله An daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, Ala min الرحمن hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min hinɛ kɛrɛlen tigi ye. لإيلاف قريش. Ala ko Kurɛsiw ka dali kosɔn. إيلافهم. U ka dali la. رحلة الشتاء والصيف. Nɛnɛ fɛ taama na ani tile fɛ taama, sabu Kurɛsiw, n'o ye Makankaw ye, wayasiba fila de tun b'u bolo san kɔnɔ, u b'u ka musaka bɛɛ sɔrɔ la. Ala ye olu fana ka balo sɔrɔ cogo kɛ o ye. Sanji tɛna yen nɔ, sɛnɛ tɛ yen nɔ, olu ta ye julaya ye. De u ka julaw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o wuli tilema fɛ ka taa Yemen, nɛnɛ fɛ ka taa Shami. Shami, Yemen, wayasi fila. N'u taara yan fɛ tilema na, u bɛ taa yan fɛ nɛnɛ fɛ. N'u ni minɛn min taara, u b'o fɛɛrɛ ka yen fɛ minɛnw ta ka na n'a ye. U taatɔ, n'u ka minɛnw bɛ taa yen fɛ, u b'a fɛɛrɛ, u bɛ minɛn ta yen nɔ ka na n'a ye. U b'u ka san musaka bɛɛ sɔrɔ nin. Ala ye u deli o min na, Ala k'o kama o fana u ka Ala bato dɛ, k'u cɛsiri Ala bato la. I ka dahirimɛ san balo bɛɛ, i bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ wayasi fila. A bɛ komi anw yɛrɛ fana, samiya kalo 3, an bɛ se k'an ka balo bɛɛ sɔrɔ kɔnɔ. N k'an ka Ala bato dɛ, an k'an ka Ala waleɲuman dɔn. San samiya kalo 3, i ka san balo bɛɛ bɛ d'i ma. Maka jamana hali bi, sunkalo ni hiju, u b'u ka san musaka bɛɛ sɔrɔ. Ni sunkalo sera, traite wulila. Ni hiju sera, traite wulila. N'o tɛmɛna ka ban, banna. U ka sɔrɔ bɛɛ bɛ kɛ nin waati in kɔnɔ, nin waati fila ye. Wa Ala ko nin kama u ka Ala bato dɛ, u k'u ɲɛsin Ala ma dɛ, Ala فليعبد ko ma فليعبدوا رب هذا u البيت. ka bato kɛ nin so in tigi la, n'o ye alikaba tigi ye. الذي masa min أطعمهم n'a y'u ladumuni من kabini جوع kɔngɔ na وآمنهم من ni خوف. k'o danaya kabini siran ɲɛna. A fɔra ko Abraha asram bɛna kabini alikaba ci, bɛɛ siranna. Wa Ala ye olu halaki ta, foyi ma Makan sɔrɔ, foyi ma alikaba sɔrɔ, foyi ma maa sɔrɔ. Ha, nin ye hɛrɛba ye n'Ala y'a k'o ye. Ka tila ninnu halakilen, u ni nafoloba min kun nana, u ni balo min kun nana, u ni bagan min kun nana, o bɛɛ kɛra Makankaw ta ye. Makan y'o bɛɛ cɛ ka taa n'a ye Makan. Ala de y'o k'u ye dɛ.